balma malien ani nyokuma attention balma malien en balma tiemu flene abe fonne mako ama Fofana malien ni be Sénégal de bela jele nyaba photo la ama Fofana abe Sénégal di ange transition video mando yobe ka boka ngalon tike ka noro ama Fofana ko ama Fofana ye tiro di ko olube boko fo ko be mo recrutement de ke ko prévu bubulu malien galon de do ne segu tungara ya fana ube débat munu ke groupe ka ne kloba bela ni tien fleni kuma be ka fo ko tien ko ni jadi si de tien ta la de wallahi galon do malien a kolosi transition video manu nu fleni u barade ka galon tike ka noro mo la nyo fana foma ma boka galon tike ka noro fenga na citerne chauffeur la ka tla ka yafa de lu fe yaro kera beboro kalama ni virumani kele nunu le tara ni ndeni fana photo ta ka bla réseaux sociaux ka kon deni be ka Mali armée ka position ira akli bola deni yere bora ka kashi faya yere a yere defend deni bora tara gendarmerie la a kolosi virumani na mais munu ba bara la ka ngalo noro mo la masaka clint le ma jena ba billahi tallahi aw bala nasimi gena dongodo ni Mali o ya mine kare kono numa alme nima échange boko ka jina ka fuma tu awar denunu abe liti na depa o cham depa ma wolo abe liti na ne asimi kungolo manne de menete jadi sou fe de jamais de la vie ne tout fait neta ala dele ala ka fanga duma aya kere ni mogami ni chen ama Fofana abe ka ama Fofana mun fo tanto ama Fofana ko ga guye mun pasa tasimi ateka ko katasimi ko red la ko asimi tesi ni chen ni transition de me kateme ni mina fo on ne be chogo mine ama betini ne mo nyana ma badi akode ko tu kategara simina ni abe kuma groupe ka koroboro de du ne ba ama don très bien kuma fefe be ka foko ama e tero de ngalon de du nunu me mo munu ira ko mo munu photo ira réseaux sociaux ka ya nu ka boka fo réseaux sociaux ka ube malla o teta di Mali service de renseignement ma ya nu ka boka video kala murubo kone be ata de murubo kone make machite ke tero kibeti da moko ka dugula ko tigi mumine ke ida afama o tise ka ke tero erete kuma le groupe sans faire la kataka sosoli ke ni moko ni nu de ni che nu be sosoli de ke ni che flene abe groupe sans faire abe transition abe asimi gotan de baba na bo abe débat de kenu ka débat da tout là ba ira de ko asimi tesi ate asimi code la suna ay Mali demo ni ama Fofana ni Mali de nyuma de mbo fanya na bi de kuma fefe ka forma ya kolosi a bengalou wen galon kelente ka noro fombala faisons beaucoup attention ni tien tero te ou ya fone segu tungara ma kone tero di ni transition de mbaga nu galon tike ka noro ne segu tungara la ou ya galon tike ka noro ko bel le cerveau fana tero do fle kaso labi ou ya malien beke jadisi aya kolosi dobe nyo de fana harama dendo be ni horonya mo je be sonko be ma o be ka munke ngaunde forni sura suwe e fenyman to ma ma fokale te je ka abirna mun ko dum nabe e réseau la jabe mo ka crédibilité de c'est très important mo mun be ka boka do foni ma neta tigi nete nda do akore la mene be mu fo tiete wallahi be ngalon teke tien fo itala u be ka mo photo blanc galon teke drone la nim asimi na ni mo ko kati ndebe mun do ni chela atasimi gani fe atasimi go ta fe diago ya frante faka ka asimi fe parce que asimi tesi awa asimi sera dana donc ou be ka fokale munu partager groupe ko na la ko ama Fofana tero di ngalon fi u ya ke mo ko chama na anya ngalon jukenga jowla u ya ngalon tike ko siterni bolaw ko ni jadi sube barake o karan ngalon u yo be ngalon tike ka ndoro mo ko do la ou ye kote obe galon doro mo kodola aya ujija asimika to fangala de chao mone be Mali on abide charamade ni ka kiwun benya be fanga na tugu na fanga be bimbi abe bijini mashita do na asimi gena dongo du aw munu be ka galon doro mo kola mogo ba fima Mali kono bi ke jadisi di wallahi billahi if abina fo mogo be fe ka marfata ka chila quoi parce que ni ko mogo mako jadisi do ni Mali yamina ale kare kono ba ci ka fa sadi mogo langolo dendo de bi sigilen to ka téléphone ko fala kan jien galon kirimun galon ba ni deni kuntara aga vie perdia ni deni
u taara nin deni photo partager diɲɛ fan bɛɛ ko nin de bɛ ka Mali armée ka position yira ni min kɔlɔsi bɛ taa galon tigɛ ka nɔrɔ i la parce que n'u ye nin kɛ faba bɛ wari de d'u ma 1000 nɔfɛ 2000 nɔfɛ u bɛ taa adamadenw ka video ngalama la à cause des miettes hɔrɔnya bɛ min cɛ ama fɔ fana tɛ a tɛ Asimi Goïta fɛ bi a t'a fɛ sini ama ma dogo dɛ ama fɔ fana tɛ Asimi fɛ bi a tɛ Asimi fɛ sini o ye tiɲɛ di ama fɔ fana tɛ Asimi fɛ dɛ a tɛ Asimi fɛ bi a kɛni bɛ Sénégal a kɛni tɛ Asimi fɛ awa diyagoya tɛ fana ko bɛɛ ka kɛ Asimi fɛ ko fɔ ɲɛna ko bila o kunkolo la nin video mani kelen ninnu ye galon tigɛ ka nɔrɔ ne Segu Tunkara la ko ne ye tero de u ye galon tigɛ ko ne bɛ Faransi ka baara la u tɛ maloya galon tigɛ la u tɛ miiri c'est-à-dire que ni ŋani da k'i miiri u ka ko la i dabali de bɛ ban kɔ u tɛ foyi la ka galon tigɛ ka nɔrɔ adamadenw na an ma fɔ fana tɛ jadisi ye dɛ tiɲɛ t'a la dɛ u bɛ ka message fɛn fɛn bila ko an ma fɔ fana jadisi tɛ dɛ tiɲɛ tɛ kuma in na bi tiɲɛ t'a la sini maliyɛn bɛɛ ka video in partager ne Segu Tunkara de ko tɛ an ma fɔ fana n'est pas un terreau c'est faux et archi faux n y'a video kɛ a ka partager ne de ko ten terreau tɛ bi terreau tɛ sini terreau tɛ taa WhatsApp groupe la ka taga sɔsɔli kɛ ni mɔgɔ si ye a bɛ bina yela ka ni mɔgɔ bɛ discussion kɛ WhatsApp groupe la jamais de la vie ko nin bɛ mɔgɔ ye recrutement kɛ n'a bɛ recrutement kɛ a bɛ to yan c'est à dire manamanakanw quoi Mali fa bɛɛ bɛ ka minɛ e jakuma t'i se ka fɔ wɛrɛ ko ɲinɛ kinda la Asimi nana de ka IBK gɛn k'a bɛ se ka Mali sécuriser n'a ma se ka Mali sécuriser a kana taa baga mɔgɔ si ma toujours bɛ mɔgɔ dɔ ɲini ka nkalon tigɛ ka nɔrɔ u la e hɔrɔnya bɛ yɔrɔ jumɛn i ma debi hɔrɔn bɛɛ bɔra transition kɔ dɔrɔn transition ta tiɲɛna mɔgɔ langolo mɔgɔ danbe taw mɔgɔ minnu tɛ miiri u tɛ taa se olu de bɛ sigi ka nkalon nɔrɔ adamadenw na c'est à dire ka tero nkalon yɛrɛ nɔrɔ mɔgɔ la quoi c'est et puis ne bɛ fɛ cybercriminalité k'u ɲininka quoi preuve mun b'u bolo ko mɔgɔw ye tero u bɛ mɔgɔw photo bila kuma bɛɛ parce que c'est très dangereux parce que viremani ninnu b'a to donna wallahi bɛna guerre civile wuli Mali kɔnɔ c'est à dire ka viremani kiri kara minnu b'a bolo de an tɛ ninnu dɔn yɛrɛ an t'a dɔn u bɔra sanfɛ u bɔra duguma parce que an bɛ video kɛ la a mɛnna a ne Segu Tunkara ne bɛ ka Mali défend a ka ca san 30 ni kɔ ye k'a sɔrɔ dɔw ma wolo yɛrɛ mais an m'a kɛ tan cogoya la dɛ jamais de la vie nous on les fait de façon correcte mais kana propagande kɛ galon tigɛ ni fɛnw ye tangi ni fɛnw ka hɔrɔnya yɛrɛ b'a la bɛɛ tigɛlen b'u la ne kɛlen bɛ mun fɔ ɲɛna ka fɔ Mali autorité mɔgɔw ɲɛna n'a ye nin vidéo to ka to ka galon nɔrɔ mɔgɔw la don dɔ la vidéo dabara bolo mɔgɔ dɔ bɛ taa fara kari kun na n'u ye galon nɔrɔ mɔgɔ somɔgɔ la don o don k'o ye jadisi ye n'o fagara bilahi ni mɔgɔ dɔ ma aw essence bɔ k'aw jeni kari kun na k'a fɔ ma pu ne cɛ galon nɔrɔ cɛ somɔgɔ la ko jadisi don ni mɔgɔ y'a minɛ ka bɔgɔ ka faga e da nɔgɔlen den i ka wari ɲini kosɔn bilahi talahi ni mɔgɔ y'i sɔrɔ n'u m'i jeni i k'a fɔ ma pu caman ka biyotɔ denya bɛ t'u la zen na ne bɔra kuma la ala ka hɛrɛ kɛ Mali ye an b'a fɔ procureur Adama Kulibali ɲɛna vraiment minnu b'u sigi ka téléphone kɔfɛ ko mɔgɔw ye jadisiw ye k'u to k'u wele u ka na ni preuve ye mɔgɔ bɛ mɔgɔ photo bila ko jadi aw wele a k'u ɲininka preuve jumɛn de b'u bolo mɔgɔ se k'i tulonkɛ mɔgɔ ka vie la tan quoi c'est pas possible c'est à dire ka cɛ ne bɛ cɛ dɔn quoi ka cɛ sigilen to dɔrɔn ko ye jadisi ye ten u y'a kɛ belle de cerveau la u y'a kɛ ne Segu Tunkara la ninnu ko ne ma ko ne ye tero de u y'o bɛɛ fɔ ne ma ne bɔra ka n kale n k'u ka bɔ k'u kale parce que hɔrɔn tɛ ne ye n kale de dɛ maa ma bɛ ka Mali juguya ne Segu Tunkara b'a la aw b'a la maa ma bɛ ka Mali juguya ala k'a bɛɛ ta tiɲɛ ala k'a bɛɛ libu ne bɛ ka Mali ne Segu Tunkara fasoden jugu de ala kana tunda bilahi talahi n'a minnu fana b'a fɔ n'a fana fasoden jugu ala kana tɔw dɔn dɛ maa ma bɛ ka kɛlɛ in kɛ ngalon kan ala k'a bɛɛ libu ne Segu Tunkara bɔra kuma la an ma fɔ fana tero tɛ bi tero tɛ sini ngalon fin de don ne bɔra kuma la Malien fɛn bɛɛ bɛ Faransi Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka wari ci nɔgɔ la bɛ Senwave application télécharger a photo filɛ n'a Senwave application télécharger a bɛ ne ka kɔrɔ promo don urgent 10 € bɛ na o y'a yɛrɛ ta ye o kɔfɛ a b'a ka banque information bɛɛ don aw somɔgɔw bɛ Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun a b'olu ka orange numéro ta n'u tɔgɔ bɛ carte kan n'a wari ci ma a b'a sɔrɔ orange money la sur place wagati o wagati aw jaabi a bɛ wari ci aw somɔgɔw b'a sɔrɔ o de kun don aw kan bɛɛ caw